Tene zuli kalo kile mugan ani wolofila san 2020 aw minnu sukolemana ni waati na an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma an ka bi kibaruyaw kɛnɛ kan an bɛna kunnafoni minnu walawala aw ye olu de filɛ nin Mali politique gɛlɛya la halisa min ni o ye CEDEAO ye ale jamanakuntigiw kɛlen bɛ ka ɲɔgɔn ye balilen boloda bi min ni o ye farikolo ɲɛnajɛ kibaruyaw ye sa min ni o ye Yves Bissouma ye ni ale ye Mali dolantana ye ale y'a ka bi fɔlɔ don min ni o ye Angleterre jamana kɔnɔna olu ka dolantan kɛnɛ kan ni y'aw ka kunnafoni kɛnɛ sigilen ye. Politiko gɛlɛyaw la halisa an bɛ aw ladɔnniya ko bi tɛnɛndon zuli kalo tile 27 san 2020 min ni o ye CEDEAO jamanakuntigiw ye olu kan ka ɲɔgɔn ye balilen kɛ min ni a bɛ kɛ Mali politiko gɛlɛyaw la ka hakilina jigin ko alamisadon tɛmɛni zuli kalo tile 23 san 2020 min ni o ye CEDEAO jamanakuntigi 5 ye olu nana an ka jamana kɔnɔ walasa ka kuma ɲɔgɔnya kɛ min ni o ye jamana marabaw ani u sinamaw ni o ye bi M5 RFP maw ye o kumaw kɔnɔ min ni o ye jamanakuntigi 5 ye ni o ye Niger, Nigeria, Ghana, Senegal ani Korowari jamanakuntigi olu ka kuma ɲɔgɔnyaw ni jamanakuntigi ni ɲɔgɔn cɛ u ko k'o bɛ kɛ sababu ye min b'a to jamanakuntigi hakilina ye min ye gɛlɛya min ni o bɛ an ka jamana kɔnɔ ni waati na o kɔ min ni o ye fanga sinamaw ye fo ka taa se fanga jukɔrɔmadonbaw ma u n'olu ye ɲɔgɔn ye min ni o ye Imam Diko yɛrɛ ale y'a lase jamanakuntigi ninnu ma ko nin waati na ko gɛlɛya min bɛ an ka jamana kɔnɔ ko politiko gɛlɛya dɔrɔn tɛ min bɛ tali kɛ kalata laban min ni o kɛra an ka jamana kɔnɔ ko gɛlɛya in k'a bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ maracogo la a ko wa fɛnɛ min ni o ye furaw ye k'olu ka faamuya la ko maa si tɛ bɔ kɔ kan ni ka na fura foyi cunko Mali jamana kɔnɔdenw kan ko jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ka sigi ka fɔ ko de bɛ se ka kɛ sababu ye ni ka fura sɔrɔ gɛlɛya in na o kuma kelen o sinsinna min ni o ye Bukari Tirita ye ni ale ye fanga jukɔrɔmadonbaw ka ɲɛmaaba ye ale ko jamana kɔnɔdenw yɛrɛ dɔrɔn ka sigi ka fɔ ko de bɛ se ka kɛ sababu ye min ni bɛn ani kɛlɛya o bɛ se ka don Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ k'a yira la ko min ni o ye CEDEAO ka bi ɲɔgɔn ye balilen ye min bɛ tali kɛ Mali gɛlɛya in kan ɲɛmaa 5 in olu ka tali kɔfɛ an dalen b'a la ni min bɔra ɲɔgɔn ye in na an bɛna o da tulo kan don nataw la an ka laseliw senfɛ. An ka jamana minisiri ɲɛma Dr Bubu Sise ale ye laseli dɔ kɛ jumadon tɛmɛni zuli kalo tile 24 san 2020 laseli min senfɛ a ye kunnafoniya di jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ma fo ka taa se kokanko mɔgɔw kan k'a yira ko min ni o ye jamana dayɛlɛli ye minnu y'a pankurumaw ye ko olu dayɛlɛli bɛ daminɛ sibiridon tɛmɛni zuli kalo tile 25 nɛgɛ ɲɛ fu mana tɛmɛ coyi ko pankuru olu bɛ jigi an ka jamana pankuru kɛnɛw bɛɛ lajɛlen na min ni o ye dugumasiraw ye sa ko olu bɛ dayɛlɛ juma nata ye zuli kalo tile 31 san 2020 o siratigɛ la a ko min ni o ye labɛnw bɛɛ lajɛlen k'olu bɛ ta walasa min ni o ye coronavirus ni dugu kun datugulen don ale kama ko walasa ka ale ko ninnu matarafa ka sɛgɛsɛgɛliw boloda kabini maaw bɔyɔrɔ la fo kana se u donna jamana kɔnɔ walasa min ni o ye gɛlɛya fosi ye o kana se jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ma a ko fana sariya bolo min talen don walasa ka baaraw kɛ waatiw ka olu falen ko o sariya bolo in ko ale bɛ wuli ka daminɛ utukalo tile fɔlɔ la san 2020 nata o b'a yira ko jamana fan bɛɛ la min ni o ye foroba cakɛdaw ye ko baara ale bɛ daminɛ nɛgɛ ɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye ka taa se fo nɛgɛ ɲɛ 16 mana se ni sanga 10 ye ka hakilina jigin ko Bubu Sise ale ni min ni o ye minisiriso minnu ni olu ka baara kun ɲɛsilen bɛ coronavirus kɛlɛli baaraw ma ni olu ye ɲɔgɔn ye kɛ min ni o ye taratadon tɛmɛnen ye o ɲɔgɔn ye senfɛ olu kun ye laɲini kɛ min ni o ye premier ministre k'a ɲini a fɛ walasa a ka se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ta min b'a to ko bɛ se ka sigi o cogoya la siratigɛ min na. Farikolo ɲɛnajɛ kibaruyaw la an bɛ aw ladɔnniya min ni o ye Angleterre dolantan Ligue 1 ye Yves Bissouma ni ale ye Mali dolantana a yɛrɛ si bɛ san 23 la ale y'a ka celu fɔlɔ don kunu u ka dolantan tile 38 ni o kun ye a laban ye ko Yves Bissouma ale ka tɔn sa ni o ye Brighton ye olu ye se yɛrɛ sɔrɔ
o ni maa minnu kun bɛ ndolantan na 2 ani 1 o kɛra sababu ɲuman ye ka da kan Yves Bissouma u ka tɔn k'u bɛ to Angleterre min o ye a Ligue 1 kɔnɔna la san wɛrɛ k'aw yɔrɔ la ko Yves Bissouma a ye bɛ tɔn in na kabini san 2018 fo ka taa se bi ma a yɛrɛ sa min ni o ye a ye ndolantan min kɛ titularisation na o ye 15 ye kunu ndolantan sanga 20 waati na Yves Bissouma ale y'a ka celu fɔlɔ don k'a yira o la ko min ni o ye Angleterre Ligue 1 ye a tile 38 kɔfɛ a jɔyɔrɔ fɔlɔ o bɛ Liverpool bolo filanan o bɛ Manchester City bolo Manchester United ale ye jɔyɔrɔ sabanan sɔrɔ naaninan sa o kɛra Chelsea min ni o ye Yves Bissouma ka tɔn ye k'a yira o la halisa ko u bɛ to san wɛrɛ Angleterre Ligue 1 kɔnɔna la. Ni farikolo ɲɛnajɛ kibaruya mɛ dan siri an ka bi kunnafoni kɛnɛ la an b'a hakilina jigin ko baara bɛɛ lajɛlen waliyara ala ni AMAP ani ANCD olu ka bolo di ɲɔgɔn ma baaraw ye an bɛ dugawu kɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ ni kɛnɛ kelen kan.